kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri ye a ɲɛɲinini de ka lase aw ma o ye anw ka baara ye a lasɔrɔli aw fɛ o na kɛ nisɔndiya ye aw bolo arajo bɛnkan lamɛnjɛkulu assalamu alaikum donbari waati ale sera a labɛn bɛ fasirijɛkulu mɔgɔ fɛ a bɛna lase a balimakɛ seyidu sila maraka faama fɛ ibrahim lam misirakaw ka fimani kale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. minisiri min n'a ɲɛsin bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani adamadenya dɛmɛli siratigɛw taamali ma n'o ye konate ye dɔgɔkun kunfɔri tɛmɛlen in na diɲɛ tɔnba nations unies o dagayɔrɔ la new york a sen donna ɲɔgɔnna jɛɛrɛ la min bɛ adamadenya dɛmɛdonɲɔgɔnya siraw taamali a bɛ o kofɔ onu sida mali kɔnɔ yan ani donbaro ɲininaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ o fana kɛra dɔgɔkun kunfɔri waati a kɛra u dagayɔrɔ la ACI 2000 la u ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna na u ye bolonɔbila sɛbɛn kɔnɔ ko u ye o ɲɛfɔ ko dɔɔni ko kɔni bɛ fanga di savoir c'est pouvoir o bolonɔbila sɛbɛn o lahalayaw u y'o bɛɛ lajɛlen dangenemaya Carrefour des jeunes furanŋɛnu ka ɲɔgɔnna jɛrɛ yɔrɔ Bamako yan a ye ɲɔgɔnna jɛrɛ bisimila e k'o fana ma kɛ dɔgɔkun kunfurancɛ waati de a kɛra ɲɔgɔnna jɛrɛ ye mun ni u kumana taabolow kan o bɛ hakiliw yɛlɛmali ka ɲɛsin fɛn min ye ka dɔn ka fɔ wulikajɔw ma Mali ka bɔn yɛrɛ la a bɛ o siraw taamali kofɔ ani jamana wɛrɛ cɛ ka baara ɲɔgɔnya o siratigɛ fɛ donbaro la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka fama ka journal Banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan dani na minisiri min n'a ɲɛsin bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani adamadenya dɛmɛdonɲɔgɔnya siraw taamali ma n'o ye Amadou Konate ye dɔgɔkun kunfurancɛ tɛmɛlen in na Nations Unies diɲɛ tɔnba o dagayɔrɔ la New York a sen donna ɲɔgɔnna jɛrɛ la a bɛɛ ladala ɲɔgɔnna jɛrɛ ko fɔ san kɔnɔna na mun bɛ kɛ u ka bolofara fɛ n'o ye Bureau des Affaires Humanitaires ye a kɛra weleweleda ye tɔrɔmɔɲɔgɔnw bɔli ka fara ɲɔgɔn na tɔrɔmɔɲɔ minnu kan ka bɔ joona Nations Unies ka weleweleda hukumu kɔnɔna na yaasa adamadenya dɛmɛdonɲɔgɔnya siraw olu bɛ se ka taama cogo min na minisiri Konate ale y'a jira k'a fɔ ko gouvernement k'ale kɔni bɛ wuli ka jɔ la jija ani timinadiya yaasa bɛn ani kelenɲɔgɔnya o kɔnɔ ko olu bɛ se ka waleya cogo min na ne o bolonɔbila kɛra Aliger fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ adamadenya hakɛw olu bɛ se ka makaran cogo min na minisiri Konate a tilara tuguni k'a jira k'a fɔ k'a bɛ foli nin ta nin ta ka ɲɛsin secrétaire général ma Nations Unies tɔgɔ la u ka wuli ka jɔ a n'a nɔnaw u bɛ ka baara mun kɛ Mali ka dɛmɛdonɲɔgɔnya sira fɛ Mali ka bɔn yɛrɛ la ani adamadenya hakɛw makarani o siratigɛ fɛ. ONU sida Mali kɔnɔ yan u ni donbaro ɲininaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛra dɔgɔkun kunfɔri waati a kɛra u dagayɔrɔ la ACI 2000 la u ye laseli kɛ laseli in kɔnɔna na u ye bolonɔbila sɛbɛn u y'o kɔnɔ ko laraw ye u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ ko ɲɛdɔn ko b'a to ka kwajo kɛ o de kosɔn k'a ma nanzarakan na ko savoir c'est pouvoir o kosɔn sa nin bolonɔbila sɛbɛn in novembre kalo tile 21 ale waleyara Abidjan directeur exécutif ONU sida fɛ Michel Sidibe u ko dɔɔni n'o bɛ kwajo kɛ o kɔni o ye wulikajɔ o b'o o siraw de kofɔ yaasa fɛn min ye sida bana kɛlɛbolo bɛ se ka to senna ale nɔ kan cogo min na a ka gosi ka bɔ yen maaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani sida bana kɛra maa minnu garijɛgɛ ye furakɛliw olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ani maa minnu fana ni a ma se olu ma olu bɛ se ka lakanda cogo min na wulikajɔ kun ye o ye ONU sida ale ka bangeli san 1996 dɔwɛrɛ tɛ fɛn min ye sida bana o bɛ se ka kɛlɛ diɲɛ bundakun kan cogo min na sida bana min n'ale kɛra sababu ye ka maa caman ka o bɔnɛ a nin na yanni san 2030 cɛ u bɛ fɛ u ka ɲinifɛnw olu ka kɛ sɔrɔ fɛn. Carrefour des jeunes furanŋɛnu ka ɲɔgɔnna jɛrɛ yɔrɔ Bamako yan a ye ɲɔgɔnna jɛrɛ bisimila o fana kɛra dɔgɔkun kunfɔri waati a bɛ ɲɔgɔnna jɛrɛ kofɔ u ye hakilinaw olu yɛlɛmali fɛn min ye ka dɔn ka fɔ ka taa Corée du Sud ale ka taabolow ma n'u ko ma ko International Young Fellowship bakuruba fɔla IYF u ka bolofara min bɛ Mali la yan a b'o ka laɲiniw a bɛ u kofɔ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u ka nin ɲɔgɔnna jɛrɛ in sira fɛ fura bɛ se ka sɔrɔ furanŋɛnu ka gɛlɛyaw la cogo min na laɲini ye o de ye Mali ani jamana wɛrɛ cɛ baara ɲɔgɔnya o siratigɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Corée du Sud n'olu ka faaba ye Séoul ye
nin ye kɛn yɛrɛ ye cakɛda belebeleba de Corée du Sud tɔgɔ la ale bɛ wuli ka jɔ kɛ funɛgɛnu olu ka lahalayaw la fɛn min ye jamana 184 kɔnɔna na yaasa u bɛ se ka dɛmɛɲɔgɔnya siraw ta ka ɲɛsin u ma cogo min na u ka yɛrɛlɔfoni an'u ka sanayɛlɛ o ɲininin don. Farafina bunda kun kan an b'a jira la k'a fɔ Burkina masakɛ n'o ye Marc Christian Kabore ye ale ye welewele da kunungo a ka jamanadenw ma k'a fɔ u ka u jija u ka ɲɔgɔn dɛmɛ u ka u kɛ u taabolo ye ka ɲɛsin kɛlɛbolo ma ni o bɛɛ mugujugutila jatigɛwale kɛbaw o b'olu kɛlɛli kofɔ n'olu kɛn bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin Burkina Faso jamana ma kabini marisi kalo san 2015. Solinadon jɛkulu o 16 Banyango minnu n'olu ɲɛsin bɛ kalanko ma duguma kalanko kɔnɔ wari kɔnɔna na olu ye welewele da kunungo ntɛnɛndonya k'a fɔ baarabila u b'o waleya a bɛ tile 5 ko fɔ u ye laɲini kɛ k'a fɔ u ka baara siraw olu bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na baara waleyali kɔnɔna na u bɛ se ka lafiya sɔrɔ u ka baaraw kɔnɔna na cogo min na ko y'u ka laɲini ye. Ni ne bɛ dansigi bi laselu la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seydou Sila Maraka Fama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala man ka jɔnya joona sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen radioso kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma ni nin nisɔndiya kelen ye k'a sababu kɛ an ka baara don a t'an tɔɔrɔ. N'a b'a fɛ ka segin Maraka Fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net an na Maraka Fama ka journal Bambara a ka kunnafoni jatara a ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne o ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ a k'an bɛn sini ni Ala subhanahu wa taala n'a sɔnn'a ma. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.